K'a fɔ maliyɛnw ye ko Kidali ko kuma nɔgɔyara ka ban koyi. Kidali ko page tourné la quoi. Baara min bɛ ka kɛ Kidali bi o tɛ dɔwɛrɛ foyi ye développement kɔ. Bi baara min bɛ ka kɛ o tɛ dɔwɛrɛ foyi ye développement kɔ. Kidali maire c'était civil présent k'a fara duguden tɔw kan u b'a la ka yɛlɛ ani kabilatigiw gɛlɛya minnu bɛ yen u bɛ se k'o solutionner cogo jumɛn centre de formation bɛ jɔ bi bi in na n'i ye jateminɛ kɛ Kidali ressources minnu kan ka bɔ k'a daminɛ gaz la ka na manganèse la ka na lithium na ka na titanium na k'a b'o la ka na gaz la k'a b'o la ka na uranium na donc jateminɛ de b'a la ka kɛ denmisɛnninw bɛ baara sɔrɔ cogo jumɛn donc Mali ka ɲɛmɔgɔ minnu taara Irisi la n'u ni Irisiw tigɛ ɲɔgɔn bila papier la o baarakɛla dɔw nana déjà n'i ye jateminɛ kɛ san 2024 baara kunfɔlɔ dɔw kan ka daminɛ 1er janvier 2024 exploitation dɔw kan ka daminɛ dɔw kan ka daminɛ 1er janvier 2025 dɔw kan ka daminɛ o la mais gouvernement ye fɛn dɔ de fɔ qui est très très important baara o baara n'a bɛ kɛ maa si tɛna baara daminɛ n'i ka maa tata tɛ maa ba tan fan fɛ ka taa ça veut dire que entreprise foyi tɛna baara kɛ ni zone ninnu na n'i tɛ maa ba tan ta baara la et puis o t'a bannen dɛ a mesure d'accompagnement fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ça c'est la sécurité non seulement il bɛ gendarmerie à renforcer il bɛ policier à renforcer il bɛ armée régulière à renforcer ça fait lakana kan ka na sira o sira fɛ i ka mesure d'accompagnement na i b'o bɛɛ renforcer donc tu as vu Mali ni contrat kunna ne kun t'o la o i kun b'a lajɛ an ye contrat fɛn fɛn di miliyɔn ma an yɛrɛ de bila k'an ka policiers bila ka taa fɛn na i bɛ taa kɔlɔsi n'i ye Kɛɲɛba ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ brigade dɔw la maa damadɔni dɔrɔn de bɛ yen brigade dɔw la mobili kelen moyen t'u bolo foyi t'u bolo mais o banna ni maa maa bɛ yen k'i bɛ postuler nin baara ninnu na i ni Mali bɛ jɛ nin baara ninnu na i bɛ contribuer an ka sécurité la i bɛ contribuer an ka sécurité la o kɔrɔ ye mun ye sécurité agent mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na appui la e bɛ o ɲɔgɔnna bɛɛ kɛ donc mun ka di ka nin bɔ c'est on avait des contrats mal négociés o de y'a kɛ est-ce que i b'a dɔn tubabuw bɛna waribaw cɛ an fɛ yen mais ka tɛmɛ ka taa mais n'an ka ni marifa ci bɔra la insécurité mana na an kelen de bɛ tila k'an jɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ donc alors que insécurité ju fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye sirako ye donc Kidali a besoin aujourd'hui an bɛ don min na ko bi on a besoin de faire 2500 km de route 2500 km de route o de prévoilen don non a baara la fɛn na surtout aéroport min bɛ le plus grand aéroport MINUSMA ye 3 millions d'euros don aéroport min na mais ala y'a kɛ an ta ye ça va nous servir o aéroport mun filɛ nin ye o de bɛ na ni cargo baw ye cargo baw on n'a pas besoin ka na senu k'a fɔ k'an ka cargo minnu bɛ yen k'an b'olu lajigin cargo baw minnu ni minɛn baw ni produits ni an ka fɛnw mais a bɛɛ bɛ na yen de donc n'ala y'an sɔn ka fɛn d'a ma Assimi bɛ Gawo kɛ capitale deuxième capitale ye cinéma c'est tout la deuxième en tant que région du nord là en tant que an ma capitale filanan bɔ yen développement a bɛ développement min kɔ a tɛ se ka sabati donc Gawo bɛ se ka kɛ deuxième capitale ye maintenant n'a ye Gawo kɛ deuxième capitale ye en ce moment le tronçon Gawo Mopti o bɛ développer ka bɔ Gawo ka taa Borem siraw bɛ bɔ ka bɔ Borem ka na Agelo ka na Tesa voilà dugu bɛ sɔgɔ ɲɔgɔn na mais en tant que dugu ma sɔgɔ ɲɔgɔn na basigi tɛ na aw bolo ko Bamakɔ fara mun na de aw bolo ko Kayi fara mun na de dɔwɛrɛ tɛ koyi sira dɔrɔn de bɛ dugu dɔw sɔgɔ ɲɔgɔn na ni sira bɛ yen terroriste tɛ ɲɛ sɔrɔ ni sira bɛ yen i mana bɔ sira fɛ i bɛ se ka gosi. Il faut voir, le Mali compte encore installer combien 50 camps supplémentaires. Aux 50 camps supplémentaires, nous faisons encore le cas. C'est combien? Au début, 30 de prévoir, mais il faut vu la nécessité, on a 50 de prévoir. Mais Bibi n'a pas de problème foyer. Armée de Talim Kenny. Nini Talim Borala. Armée de Yala Kamogoni Kari qu'on a thème Rosso. À vous. Ni Taliban mira Kenny, recrutement 2023, nous bora la, armée teni ɲɔgɔn jama sɔrɔ tu. Musa projet minnu bɛ kana li, baara minnu kun bɛ jamana in kan. Mɔgɔ caman bɛ ka taa armée la, an b'a f'u ɲɛna dɛ armée jan tɛ dɛ, baarako de don. Baarati in de. Donc il m'a assigné à son article 25 sinon 28 k'a yira k'a fɔ à partir de 18 ans fo ka taa bila 50 ans ou bien combien d'années là je ne m'appelle plus, mais tu es mobilisé pour l'armée. Il m'a assigné à Kakono. Assigné dans Mali mina jatro mina. Ça fait Mali mina ke Mali mi. Wallahi ameta mo sama de kudo social. Ici galadje. Tu sais que ni jamana développer à ce niveau là, ka yuru kele, ka fenchama kele.
ha a bɛ ɲa dɛ parce que i ma ye an tɛ dɔwɛrɛ ɲa ka tenni don dɛ ka taa négociation na n ka dɔgɔnin ka moto minɛ la dɛ non sɔrɔsigi tɛ n tɛ ka baara to yen ou bien ka mobili bere bila mobili ɲɛfan o bɛɛ bɛ gɛlɛya de kɔfɛ o kɔrɔ mobili b'i bolo mais i tɛ se entretien kɔrɔ ah non tɛ n tɛ ka fɛn to yen mais ni mobili n'a sɔngɔ se b'i ye non Musa bɛ min ɲɛ fɛn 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 Mali bɛna tali de kɛ yɔrɔ Mali ye gendarmerie nombre da fɔ ko mɔgɔ 500 a ye polisi da fɔ ko mɔgɔ 600 et a ye sapeur fɔ ko mɔgɔ 100 mɔgɔ joli a ye sɔrɔsi da fɔ wa sɔrɔsi ka da yɔrɔ ye mun mɛn i ma damɔ mɔlɛ yɔrɔ bon o y'a bila i kunna an mago bɛ mɔgɔ ba x de la ba hu ni recrutement kɔfɛ an tɛ taliba kɛ tugun mɔgɔ mɔgɔ n'ale ka dossier ɲuman déposé nin na e tilala can mago bɛ bɛɛ de la e bɛna denmisɛnninw la kontaan ayi kontaan tɛ sa i bɛ t'i ka armée nombre fɔ sisan tubabu bɛ taa calcul k'i kan an bɛ kɛlɛ min na armée nombre tɛ fɔ dɛ n mago bɛ cɛ 10,000 de la 10,000 armée Mali armée bɛɛ mɔgɔ 30,000 mɔgɔ 20,000 mɔgɔ 50,000 mɔgɔ si t'an ka armée effectif da dɔn donc maa o maa ye dépôt kɛ i sigi ni ko dɔ ye cɛ recrutement tali tɛ kɛ yɔrɔ si tuguni sɔrɔsiya ni parce que ne nin banna e k'a bila i kunna kɛ usine mun bɛ ka dayɛlɛ fɛn mun kana centrale solaire minnu baara bɛ ka kɛ k'u kan ka daminɛ 2024 ani ni lithium ni magasin ni gaz minnu bɛna bɔ mɔgɔw bɛna ta 50,000 60,000 10,000 15,000 n'o bɛɛ bɔra jeune na i bɛ mɔgɔ bɔ min. Abu ayi an bɛ ka centre solaire ko kuma mɛn dɛ. ne tɛ kuma o malo mɔgɔ minnu ne an b'a dɔn fɔlɔ wa. billahi 2024 centre solaire ni 2024 u bɛna min kɛ Kayi b'o dɔn et Segu o ye Eloyeni u bɛna ni Eloyeni Segu solaire ni bɛ taa fan dɔ in na ka taa mɔgɔ ka yafa deli ne yafara bɛɛ ma mun ye yɛlɛkolon ci ne la tileko la non mun ye yɛlɛkolon ci ne la tileko la billahi ne yafara bɛɛ ma ne b'a dɔn ne bɛ jamana in fɛn min ko bɛ transition in fanga kɔnɔ ne b'a dɔn mais i b'a kalama hakili misɛnnin tigi t'a dɔn ni minnu bɛ Mali kɛ n'a ma 1 million d'emplois créer ka si bɔn tɛ kɔnɔ le Mali va créer 1 million d'emplois la première année après la récupération de Kidal i sigi a lajɛ 1 million d'emplois an b'a créer hali ko jan tɛ mais k'i miiri k'a lajɛ 284 km² a bɛɛ ressource k'a daminɛ Faleya ka taa fo hu nɛgɛ de b'a kɔnɔ ka taa Kati ka bɔ Kati ka na Nɛgɛla ka bɔ Kati ka taa Kati Falajɛ ka don kɔrɔ kɔnɔ ka taa fo Kolokani bɔgɔfɛnw na fo ka na bila e seba kalama forêt de Wagadu kɔnɔna la Musa gazi de bɛ yen f'a bɛ poyi a yɛrɛ ma tu sais que ngo Mali ma se chômage que kuma ye Mali mɔgɔ bɛ président de la billahi Mali kan i bɛ me 10 ans di ma Malien bɛ baara ta 2 3 ka f'i ka Malien b'a f'i ka tɛ 5 heures baara sɔrɔ mɔgɔ bolo Murabu kulu in fana an kɔni an bɛ se k'o sɛbɛntiya Murabu kulu ka bɔ Murabugu ka bɔ Murabugu ka munumunu ka na fo Tienfala nɛgɛ de don nɛgɛ bɛ nɛgɛ dɔn dɛ non nɛgɛ de don Fermali mɔgɔw n'a ma étude kɛ ɲɔgɔn fɛ yan Fermali mɔgɔw n'a ma étude kɛ ɲɔgɔn fɛ yan Murabu kulu in e ka lajɛ kulu filɛ nin ye nɛgɛ de ye jamana camancɛ la tan jamana mago bɛ nin na Musa i sigi dɔrɔn i ka Mali lajɛ 1 an Kidali minɛlen kɔfɛ i bɛ fili Mali ma mais en 1936 e bolo ko Saoudia ka réserve kun ye joli or la 136 tonnes et 336 tonnes d'or Saoudia kun y'o de Magan kun y'o de e bɔra Mali ka réserve d'or ye joli 800 tonnes d'or réserve Mali y'o de réserve e bɛ Mali lithium da dɔn min bɛ ka bɔ Galamina e bɔra ye joli bɔ kunna 2 500 000 tonnes lithium a ka première année i bɛ ka exploitation da dɔn 144 000 tonnes a b'o de bɔ a la première année i bɛ lithium tonne kelen i b'a da dɔn 36 000 euros 36 000 euros 36 000 euros multiplié par 144 000 a converti i k'o ta CFA la o ko ta ayi ne tɛ kuma ni fatɔ min ko k'i bɛ ne jaabi na n bɛ bigi ta k'a da bilayi Mali tɛ se ka baara kɛ CFA la tugun Mali tɛ se cɛ ala kama sa Kidali n'i ko i ka wari kɛra ka Kidali to bolo la o bɛ fɛ u bɛ ka Kidali kɔnɔna fa le bassin de Kidali i b'a dɔn min don wa 50 000 mètres 50 milliards mètres cubes de gaz o de b'a kɔnɔ 50 milliards mètres cubes de gaz o de b'a kɔnɔ
Toi, tu penses qu'à man kun fait de. Il y a jamana de kono, jamana minga, ni nga deli jamana de ya. 6 millions de Maliens de l'extérieur. Maliens me ko fait mon million woro. Ni te sonja dinda ya. Jamana mi beta. Un pays comme ça. Et même Mali sanu bota do sangonda. Hein? Et tout d'abord. Voilà, Mali de 80 tonnes d'or de bois. Oui, mine industrielle de. Mine artisanale. Ni au foro quand ça va de les 100 et quelques tonnes. Oui, je suis allé bolé à la de. Ni je suis allé faraka. Mali de mine bois sangonda c'est plus de 200 tonnes d'or. 200 à 300 tonnes d'or. Sangonda. Sangono, 1 kilo d'or, ça fait combien? Ça fait 40 millions. 1 kilo. 40 millions multipliés par 1000. Ça te fait combien? Moussa Ebe Jamana de Kono, Jamana mi ini bunyaka kanchien kono. Ni ya irisu be kanali. Fendo be sanu bubara la. Irisu ka konga buge. Uma espace facial daila. Eche. Moussa ini. Moussa. Irisu ka bara folo kera de satellite ya. Couverture satellitaire. Amato contrat de Chio Dunga. Hein? Uma espace sangolo la anga contrat flana makoywa sanu est talimge e ba kundwa fusée moteur be glani femi platinum abe bo sanu de la ou ya uto mo mun tara irisila ou ya contrat flana se bo don hein mine industrielle donc ou ya kafié tous les sites miniers de Kidal, tous les sites opérateurs où il y a des faranions à des études. Fait mimbe à ça nous te compter Kaita là. Ça veut dire avec Kaita sans fait à doubler les deux. Donc il m'a dit qu'il faut au salon bon mais bon salon na fusée moteur mo ka ta ni kado. Mouya qui reçu be bec moteur là, fusée moteur là. Buluku am ga deme mo fe mo buluku an hine jamana de mission jamana way a don tan boda bi ne bra gri malika hey malite dugu gansan ne je bra gri malika malen ku yere ngam je bra gri mo mu ma nyama lo kun ta do mo mu ma nyama lo kun ta do ni galam na lithium ni galam na lithium condition foré ibara ma ibe malika pourcentage 10%. Lithium ni sina galamina bugni mara kono à peu près 500 km way 10%. Malita Kunodi. Et ne pas tenter ça. Au fond, au bord, me bonne dougme bodo, sans Pedro Côte d'Ivoire. Mais où est Mali du Chomboron mine, car à fin, il n'a qu'à Trakata, ou ni Australien ou Yamine, car d'union de Kata, fait la bourse, la 200 milliards, à la 100 milliards. Donc, au travers de la bourse, la 200 quelques milliards. Non, nous m'en donnons au dossier là, de caché. Nous m'en donnons au dossier là. Et de casser dit la ça va me faire mon quoi oui galamina dorene o lithium qui a le lithium sinto là uranium makmo là après le Niger Mali na déjà na uranium na on entre là ça tché nga tché ité sorasi ko so ko ngurbe isi gala de nie mo clean to ta dossier déposer ikana shibonte ekono o dia to ambe talike ambe se jama korda amba ta gogo mo ka deto foni fien wara bilade eso na itemena en tant nombre de fois en tant nombre de fois parce que les gens veulent que Anatani Dougouto système au volontariat non on te donne directement le contrat non on a contrat dit directement tu es soldat moi des bagnos parce que à chaque 300 km il y a un camp à chaque 300 km il y a un camp donc il y a mal attaqué tu es entre 3 camps à chaque 300 km il y a un camp ça va de chemin. Chaque 300 km, à camp il y a plus de 20 avions. À chaque camp, 20 avions n'est pas comme. On n'a pas besoin que Katigaoulou kata renfort la Ségou, ou bien Ségou kata renfort la Mopti, ou bien Mopti kata renfort la Gao. Non, on n'a pas besoin de ça. On n'a pas besoin de ça. Il fait du Dougoudiara. Ou de Toumba, finalement, il y a un nombre de bella, gendarmerie. Les auxiliaires, les gendarmes auxiliaires là, Agno Dafo, policiers, gardiens de paix, Agno Dafo. Sapeur-pompier, on est d'accord, il y a sur la dame. Voilà. Vous voyez qu'à financer d'affaires mochi. En bas, tati. Kata. Mais non, mais pas. Là, mais n'a pas moi. Mais n'a pas ama Moussa. Mais n'a pas donné qu'il a le drongon. Imiri. Un qui a le drongon. Il y a 6 pays. Il y a officier de formation dans ma école de guerre là. Mali et Mia. Il y a pas de mot de l'Oboya. Dougoutan Glen Gam officier de formé. En école de guerre, Dougou aurait partenariat ti ama. On lui fait faire ça quand qu'elle est des dons. Non, c'est pas c'est ni officier. Non, il est diplômé de l'école de guerre du Mali.
Il est diplômé de l'école de guerre du Mali. Il doit avoir une guerre là, il était Mali armé de 9 ans de guerre là. C'est là où Dougou va faire une guerre qui est Mali drone. Mali drone est guerre qui c'est là où Dougou bé. Dougou quelle est guerre qui est Mali drone. Donc, à la commentaire là, quand on se sort. Ok, boy, on est là, 9 ans de crise là. On est là, 9 ans, on est marfati là. On a c'est un an, c'est ça, on a des boulots. On a tout 9 ans d'entraînement armée Mali au déquet. Il m'a résultat ici de l'hôtel. En projection, on a été premier. L'armée malienne a été la première armée en projection. Les 20 armées réputées en projection en bas là. Les 4 armées réputées en projection en Afrique en bas là. Après Algérie, Tunisie, Algérie, Sud-Afrique. Armée tant en cas, projection là. Quand tu fais papier dans le ni marfa non, sur le terrain, la projection sur le terrain. L'armée malienne est parmi les 4 grandes armées en Afrique. 27 millions d'hectares, équivalent de 260 000 km en un mois. Armée Mali de Sarakake. On a beaucoup qui le développement, mais développement extra, c'est ça. Sera au bol ni fin. Il y a ma fata jamana comme était baraladi. Billah ni terusu segna kidal ni kidal ka muda ku fa ka fumatu. Non nous muda ku quand tu rabo. Ndiba aramba dingi la na fa do. Yani bita mo blaga ma fata faso comme ngo angate baraladi. Aramba den tega donner tout là. Parce qu'il y a les becs qui sont candés, il veut vous donner candé là. Donc il m'a dit de marfa faire l'état. Mais dongoro, boitou, pangaoul kikoro, foyer des genoux, maison des genoux, maison des femmes, ou de na daile. Takamba ou be fo, folie be femme be fait. Poulené. Qui panki ou le kikoro. Il était quel est Aïe, Albi, on va y aller quand on va faire aïe d'offre à partager. Bon, bi général Gamukoni, allez koni, nous menons à quelqu'un qui est dans le gouvernement. Il y a la malheur monsieur Boussini. Et on a comme il y a des gens. Mais il y a des gamins qui l'aiment. Tu sais que depuis dans le temps de Firoun, Firoun bon an kabiri mais regarde comme nord, nous regardons comme bien contrôlé, nous n'avons pas là où il sort waré. Gamou nomination c'est stratégique. Tu as vu? On a un conflit de créer mon rôle pour rien. Pour rien. Moussa Nangamba Ndado. Abli kuna communauté ka gɛlɛya la o y'an bɔlen an ka sujet cadre kɔnɔ gamu sigira comme nga maa tɛ Kidali dɔɔni gamu ye non Moussa n'i ka don Kidali bi ka lajɛ il y a 2 généraux au Mali min bɛ buguri ta k'a kɛ tan k'a fɔ ko taa yan fɛ nin ye nord ye nin ye sud ye nin ye ouest ye généraux fila dɔrɔn na Djidé Dago ani Gamu Djidé Dago ani Gamu Gamu de bɛ buguri ta k'a kɛ tan ko taa tan. Non, moi il y a une école de guerre dans des guerres. Djidé Dago ne va neger bombe bina singuruba ka atie. Nga chobe neger don ube goni do ba ko fen ore. Kele bra tin kele tigi mo. Bo folo anga officier valeureux ku mité de kaboy. Ni kunye terusu senga mouvement armé ni kunye rebelle senga dron o ba ni président ko boy. O ta simé des officiers valeureux le bena. Moussa Malika farimbi de kana korobo kana korobo e may Mali armée wati mina mi ga ile Kidal et grand séjour ba ile et contingent grand séjour ba ile kuma mina kata Kidal o wati uba ka koroni bangas o bala ko attaquer c'est juste pour que kana reculer ka singana Kidal mi ne 6 ans opération d'arrosage au centre o madame ne dia ka centre ku ka je ngo bi bunteli be centre là. Bon, non, on va se ngabo Kidal takala. O a so ku portion rata. Donc anya Kidal 1900 bodaté donaté. Donc amina buntili de ka jigin san centre là ka be fa nyongo se ko fen ore. Atolaba mbe amour de nettoyer ça. Atiru su toni to mbe kan ko lu be ka ko ba. Nya banenu. E me journal tani be ka le sinia. Ouais, an yo me. Tani be ka le sini. Abina le sini. Abina muna. Iri su ko. Aw mo ko be minen to be sani na ay tamani Mali. Mali de bina beka minen discuter. Maintenant, quand damine dans la zone de l'État au Gourma, a bu kunako Niger armée quand la disposition ta, on devina benye fo ayaka tchao blakana. Ça fait amina sala sali konna ko kajede. Ça ni ambole ki dans amina de l'État au Gourma ne connaît ça. Zone de 3 frontières kono. Donc président me kanale kana contrat de signé. Ngo Niger e nyuma ka dide amini gela ina waro Niger ko litre dama carburant 10 millions de litres Niger pétrole ma daile 20 000 barriques au bout de quai au lieu de 10 000 barriques
Wabu kuma ke ko combien 1000 barils ka galon tigɛ Niger yɛrɛ y'a ta Tchani nalen san 20 000 barils u b'o de kɛ par jour Niger ye 10 millions de litres de carburant Niger y'o de da anw ma an bɛ ka ale contrat de signé n ka cɛ et puis l'armée des 3 frontières an ye opération daminɛ ɲɔgɔn bolo kan wa donc minɛn kɔrɔw de bɛ ka nalen et ala ye kɛ usine Sukoyi ko joli 144 avions n'o de bila ka na usine Sukoyi Sukoyi 27 Sukoyi oui Sukoyi 27 ka compte 100 et quelques avions o de Mali tɛ mun kan ka di fɛ AES ma Alliance des États du Sahel voilà, mais pour les former, la Russie doit envoyer 5000 conseillers militaires supplémentaires pour un contrat de 5 ans. Tu as mis dans le contrat signé là. Moussa, non, ni t'arrêtes c'est la Kalou. N'a le boré Ibrahim Mena. Pour am fait de faire il me faire Moussa, Amba Fomouma. Les armes lourdes d'artillerie, les armes d'infanterie, les armes de la cavalerie, les tanks, les chars et consorts, les BTR, les BRDM, les missiles, les drones, ils m'ont fait un lycée canadien à Simima. Aba Nyanabora, il y a un lycée canadien à Simima. France, il y a un follower du 1900 France, il y a un avion qui est mobilisé flat. France, il y a un cas de la firme parce que le contrat binalé au Banade. Dugu bɛɛ bɛ la ka armée de 100%. Bon ni mi armée ni ma cɛ sɔrɔsi kuraw ta i bɛ mun kɛ? Il faut prendre des jeunes. Bɛɛ de bɛna recrutement kɛ. Bɛɛ. Ibrahim bɛna ta Burkina bɛ mɔgɔ 100,000. U ma volontaire 50,000 ma ta. E b'a dɔn mun ka tubabu ma kuma parce que a fɔra ko volontaire. N'i ko k'i bɛ cɛ 50,000 ta k'i to CFA la, Banque mondiale b'a bloqué. O tɛ sɔn. E ma Ibrahim obligé ka fɔ ko volontaire ko VDP. Mais alors que vous choisissez à barre de gué, mais qu'à faudre un recrutement direct dans la fonction publique ou dans l'armée, on va bloquer. Bon, on est c'est pas haram wardi. Et puis, dans ça, janvier, là, on a fait janvier, on a sanctionné. On va embargo du gang à donner un baisse à votre talent. Janvier, on a embargo si Mali, ni Niger, ni Burkina. Nos canaux, on a embolé. Donc, Ibrahim obligé à être volontaire. Bon, on a la tour du Niger, finalement. On t'a manta trop fort, ou on manta nombre fort. En bas, ta, ma, alenta dado. Moi, quand tu déposes ni c'est un flagré, passé le. Kana sigare. Demsonu ko jamana ko toro. Mais ni armée boran na été mo soro blé ça. En allant na kratché be mo soro blé dugu be gara bara ka fa. Voilà. Aw kun na to ko katete me 20 minutes gan. Amu ka te me sona nga bo. Voilà, vous savez nga bo oro kono aya ka fo an balima dɔw bɛ yen n'u b'o a fɔ ma ko erekalew olu kɔni halisa b'u ka kɛlɛ la depuis 2021 nin recrutement ba in bɛ ka kɛ Mali corps sugu bɛɛ la an y'a mɛn toujours k'u wulilen don u ka fɛnw u bɛ ka réclamer yala e yɛrɛ bolo u kun kan ka dépôt kɛ nka walima erekale ko an kan ka bɔ o kɔnɔ ten. ala Moussa Bouga nin question ɲana kosɛbɛ erekale ko ka problème a politisera de quoi mɔgɔw y'u servi erekalew la. Marani a faamuya notre solution kun b'an bolo erekale ko in kun solution banna o yɛrɛ ɲininka o b'a dɔn u ka président min donna kan kɔnɔ u ka ɲininka ayi non u ka président ɲininka k'an ye kuma jumɛn fɔ non cɛ ne ye solution di na sa Musa ayi ne k'u ma n'u bɛ solution nɔfɛ ka na ne Boumabel fɛ yen ne ye solution fɔlɔ mun d'u ma u taara dogon k'a fɔ ko non k'u kana sɔn o ma kabarala k'an dan tɛ politique n tɛ n se ka mɛ politique kɛ kɔfɛ mɛ kabini n bɔra politique la n ma servi mɔgɔ la u nana don n'u hakili cɛ k'u kɛ ni marchew bɛ yen u b'u labɔ k'u bila ka marche ni fɛnw mais u ye de k'u la bi bi in na k'u mago b'u la mais ne ko ye solution min f'u ɲɛna o dɔrɔn de kun don non o bɛ ne n'olu de cɛ gindo la n'u nana an b'a fɔ mɔgɔ ye kɛnɛ kan a bɛ wa a bɛna laban o de kelen fɛnɛ ma ni ka fɔ k'an taa an mago bɛ mɔgɔ 100,000 mɔgɔ 50,000 mɔgɔ 80,000 na erekalew bɛ yan mun na on a tout ta mais mɔgɔw donn'u la k'a politiser tu sais que armée là quoi c'est pas parce que bi ne se ka vidéo kɛ ko de b'i ka droit di ma armée la armée tɛ sɔn o ma dɛ armée tɛ sɔn o ma dɛ armée tɛ pression fɛ dɛ armée ko taxi ni ko kɛra n'a ma ɲa procédure de b'a la mɔgɔ minnu ye kolankolon kɛ a dɔw tɛ kaso b'a la ni ya mɔgɔ minnu ye wari minɛ o la k'a don ta bɔ ta n k'a dɔw défilé don a dɔw bɛ MCA la
Ouais, si ne da fiya do be msi ala. Il suffit juste que jeune ku ta sara dondron. Olu doron tɛ tali bɛ kɛ dɛ an bɛ tali kɛ yɛrɛ dɛ hali u yɛrɛ ko ma tiɲɛ a bɛ ta mais a tɛ kɛ ni pression de ye mɔgɔ tɛ pression kɛ état kan sa taasira de bɛ ko bila mais Mali politicien dama ye mɔgɔ diminen quoi a bɛ ne ta mɔgɔ dɔ bɛ denmisɛnnin ninnu utiliser bilahi a ka ca ni mɔgɔ na a ka ca ni groupement 4 ye k'u ta Allah u b'a kalama mɔgɔ dama bɛ ninnu utiliser bi n'u bɛ fanga la o de ka ca k'u ta wayi an b'a ka problème ɲɛnabɔ mais bi a bɛ cogo di. Ka taa n'u ye boulevard sanfɛ u y'u utiliser de bon n'i utiliser état bɛ siran ɲɛ parce que o kɔrɔ ni mɔgɔ min ni ko ye mɔgɔ min sɔrɔ olu bɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn l'état se réserve c'est ça le problème. D'accord bon an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ an ka opposant ba min bɛ yen nɔ bi ale kɔni a bɛ voyage la AES jamanaw kɔnɔ au même moment Alassane Dramane Ouattara ale fana ni Emmanuel Macron bɛ ka ɲɔgɔn ye bi an yɛrɛ ye kunnafoni laban min sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Ado ye k'a y'a ka sécurité k'a renforcer yala i bɛ se ka mun de fɔ Soro ka Burkina taga ni Niger sigili fo ka taga bila Alassane ka voyage in na. Ado ka sécurité bɛɛ an b'a mɔgɔ bɛɛ dɔn. E b'a mɔgɔ bɛɛ dɔn. A bɛɛ ale ka taa mɔgɔ bila a da la an b'a bɛɛ dɔn. Ale muso Ivoirien tɛ yan. Non Ivoirien ko tɛ sa. A ka fɛn bɛɛ bɛ Israélien de bolo. Israélien de b'a ka sécurité bɛ Israélien de bolo an b'a dɔn sa. Ado bɛ ka taa mɔgɔ jɔ a da la an b'a bɛɛ dɔn. N'a banguma sera a bɛ ban fo Ado k'a dɔn ko diɲɛ tɛ la ɲani ye fɛn min ye a ma deli ka min kɛ a bɛ n'o de y'a ɲɛ la. Ado ye coup d'état joli labɛn Assimi kama. Ado ye Assimi a reçu 10 tentatives de coup d'état au bout de 4 mois Assimi kelen k'a bɛɛ joué Ado ye. Bien dit Mali politicien ma kana marché pour déstabiliser la transition c'est plus de 20 milliards ne de y'a f'i ye plus de 20 milliards ka marché kɛ fanga kɔnɔ billahi an ma foyi k'a la Ibrahim kelen hali sisan Ado ka gendarme fila minɛnen bɛ Ibrahim fɛ yen 2 gendarmes de renseignement de service u ka RG fila renseignement généraux éléments fila o minɛnen filɛ Ibrahim fɛ yen hali sisan Ibrahim ma da don a la mais i bɛ nin kan na mun na an ma s'i ma e de ka sɔrɔsi bɛ mɔgɔw fɛ ka t'u la olu ka bɔ fanga la. Donc game Soro n'ala sɔnna ma an b'a dɛmɛ an b'a dɛmɛ ni ala wolo ye an b'a dɛmɛ ni o kumana ni sira caman ye m'a faamuya et c'est la nouvelle junte ivoirienne Ado kana da sécurité ma de Ado ka fan bɛɛ kɛ sɔrɔsi non français bɛna dɔn ni zen de ko nin y'an wulilen français bɛna dɔn ni zen ko nin y'an wulilen français bɛna dɔn ni zen k'u ka intérêt bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a banna en tant que Assimi ni Ibrahim ni Tchani ma fara ɲɔgɔn kan ka Ado ka i ɲɛsin Ado ma n'Ado m'u ka diɲɛlatigɛ ban i ka kuma tu Ado ça a tellement Ado to tranquille quoi Ado lafiyalen ye menace de dɛ awa a ko banna koyi a ko banna pepe non ne de y'a f'i ye a ma bɔ Soro bɔra bɛɛ fɛ yen bɛɛ y'i ka expertise d'a ma tiɲɛ anw de socialiste ye coup d'état la sa anw de mana coup d'état la bɛɛ n ko Ado a gɛlɛyalen Ado bolo Ado kɔrɔmuso n'a ba tun bɛ Bako jɔyɔrɔnin de anw de y'u ladon awɔ Ado kɔrɔmuso n'a ba tun bɛ Bako jɔyɔrɔnin de n ko ala tɛ Ado se Mali la a ye dugu bɛɛ bin mais ala tɛ Ado se Mali la mais a banna parce que an ye min ye n'an y'an sigi ka Ado lajɛ Ado bɛ fɛrɛ an ma Ado fana bɛna a dɔn ni zen ko min don Soro bɛ tasira dɔn Soro b'a dɔn ani Soro de jara a b'a dɔn ko kɛra cogo min na Soro b'a dɔn Soro mago bɛ moyen dɔrɔn de la i bɛ moyen di Soro ma san a bɛ ko wuli k'a jɔ wa a b'i kunna dɛ c'est Côte d'Ivoire transition président ye Soro de ye dɛ awɔ kana siga yala sɔrɔsi ko ninnu tɛ sa hali a la sɔrɔsi ɲɔgɔn ni sɔrɔsi ko don coup d'état bɛ kɛ président na n ko minnu m'u la sɔrɔsiw de tɛ yan wagati yɛrɛ de sera tubabuw yɛrɛ ça fait wagati de sera n'i ko bi na ka fɛn o fɛn kɛ i b'a bila i kunna en tant que Ado bɛ yen CEDEAO t'i lafiya a tant que même Kidali minɛlen papier minnu yɛrɛ ma yan coup de fil minnu bɔra kɔnɔ e ma yan Ado ka bɔ k'an sɔsɔ kɛ Ado k'a fɔ dɔrɔn k'ale mankan t'a la document bɔra Ado k'a fɔ dɔrɔn ko document ma bɔ Ado k'a fɔ dɔrɔn plan stratégie minnu bɛ yen financement minnu bɛ yen Ado k'a fɔ dɔrɔn jɔn fɔlɔ k'a bɛ mɔgɔ bila ka taa 3 mois provision d'u ma ka taa général Tchani bɔ yen fanga la jɔn de y'a fɔ Ado de ma k'a bɛ 3 mois provision di yan a y'a fɔ mun na parce que a b'a dɔn k'a fɔ Bazoum en sait beaucoup Bazoum ye min kɛ Mali la a ye min kɛ Niger la a ye min kɛ Burkina la Bazoum de ma ko Menaka bɛ bin yan jumɛn binna entre Menaka et Bazoum jumɛn fɔlɔ binna entre Menaka et Kidal jumɛn binna donc Bazoum bɛ kuma don min na e kun b'a dɔn kɔfɛ ko Bazoum bɛ bin ka Kidali bin ka tila ka Menaka tɛ bin yan Ala bɛ sanfɛ
billahi ado b'a dɔnni ze ko min ye min ye adamaden ka to dun ka na min ka to ji min ala t'o tɔnɔ kelen kɔnɔ non CEDEAO farala o non CEDEAO farala pewu CEDEAO Kidali minɛlen CEDEAO bɔra guinéen dɔw kalama Kidali minɛlen la an ma CEDEAO fana ka communiquer mais a se ka fɔ n ko banni de kɛra CEDEAO la banni den de kɛra e b'a dɔn min kɛra jaja bɛ nin bɛɛ la ko MINUSMA a don ta bɔ jaja sɔrɔ su bɛ ka le sira wɛrɛ fɛ ne de y'a fili n ko téléphone b'anw de bolo an ye vocal 2 dɔrɔn de labɔ vocal tɔw bɛ yen vocal 2 dɔrɔn de labɔ parce que i b'a dɔn Mali ka stratégie ye mun ye Mali sait utiliser ses preuves Mali mɔgɔ de ye Mali bɛ fɛn bɛɛ labɔ dɔɔni dɔɔni de fɛn dɔ yera Kidali billahi CEDEAO tɛ se k'a ɲɛjɔ Mali ɲɛ la fɛn dɔ yera Kidali hali ni CEDEAO tigɛ 2 fa san ka se k'i ɲɛjɔ Mali ɲɛ la a tɛ se a ye CEDEAO tɛ se mais communiquer fitini dɔrɔn k'an féliciter a tɛ se n'a y'a kɛ e se b'a kalama ni CEDEAO y'a kɛ dɔ bɛ sa n ko den de kɛra bɛɛ jɔlen don e ma ado y'a ɲini Israël fɛ ko kana ni mɔgɔ kɔrɔ ye o taara mɔgɔw ta Israël ka na n'a ye k'a ka sécurité bɛɛ falen o tɛ sa sécurité tɛ sa ah non sécurité tɛ sa billahi mina mun ɲɛfina a bɛna dɔn nin zen ko min ye min soro b'a dɔn fiɲɛ a bɛ ka labɛn cogo min na ko bana mɛnna soro ye kuma dɔ fɔ a ma fina a m'a fɔ k'a ka mɔgɔ minnu b'a k'a ka ko k'a kɔnɔ k'a bɛ nalen ay mo me soro da soro ma fi kale binalia kuma koroma do me kanale la ilaha la mafuya billahi faka do ko tonyo mi fo adu passer ma fengala kama fenga adu la ki la me Burkina ki i balo malla oni Burkina ani korbor be fala be bala mais no me korbor am mu jigila ta korbor segere me di ba tobu sa ko à tout moment na bina doni zeni ko tobu emi to nugo ni fe ke yinga mina Bokassa tarami Bokassa mi a shi beke to abuga fena ma sa ko fe Senghor mo ko se to servi ka te Senghor kan Senghor ma sa benyene wa mo ko se to servi ka te Bazoum kan Bazoum ma mine français ma ina quoi mo ko se ka to servi ka te Blaise kan wa Blaise ka visa ni me ka ta refrager français ma de ali sans français ma visa di Blaise ma mo ko se to servi ka te bongo kan wa famille bongo bien ma saisi ni ko de bien mal acquis ko be reverser français trésor de ma Gabon kelingele sans juli ou bien français ça ok mais bi ayu ko bien mine chokoroba bani ko fait la famille bongo ko mo te mo ko en era Afrique président dans les sommets là ici Macky Sall a banaga Alassane ibe tege mena ko coup d'état kala we mais anya ye Gabon président il bora ka mi to ko 6 ans o tara fait a o tege mena o mo coup d'état ke o coup de force de guerre donc yu de nyongay moi ils sont pas cohérents c'est vrai ne be nyere nyango CEDEAO président c'est CEDEAO bod ngola ça ngolo tout là outi ça veut dire qu'ils sont pas cohérents aramade c'est que wala c'est ka jamana bobolo la fo ke jamana fait ni ma ke jamana fait fikira du gore de fait c'est ka jamana bobolo la ça ni mo yin bebe français de fait o be woso ni français de o de me woso ni français de to muso de fulle mbubulu ala ko muso de joy to outé ala san me agi français intérêt de la ala san ni ka français intérêt be défenser da ko non c'est ça puissance be bo kalama irichu bo kalama chino bo kalama indien bo kalama brixi bo kalama brixi ba don fien il sera CEDEAO na abare kala san tuy vous il faut qu'il tini dans le politicien va kuma la mais atena nya fonga une question que on poser aya ka fo qu'il a libéré les politiciens do ko me filla ko vraiment ko autorité ku islam ta kanya na kabu fo ko wal mano ko mais ko anga élection ka antila ko élection de 2024 ko no est-ce que mali be romna bibina kasoro Kidal sécurité au beka poursuit sécurisation messena est-ce que la musique élection ka e bula anga layne ka to transition kono de ya no ta simi ka layne yo ambe ka layne anga bo transition kono ni gouvernement kungo ko report pour raison de sécurité position kuma ko ka kay galontique mais Mali a do abna Kidal minedi o da ka ngongu ka report léger parce que amara amina Kidal minedi mais ni kungo ko report pour raison de sécurité Kidal kuma préparer c'est moi kuma préparer ko sobe c'est moi kuma srawata mais ngo Mali ka communication de kay Ablaye Maïga ka communication de kay le porte-parole les dignes ça c'est docteur diplomate colonel aba dondi na kungo ko amina élection reportée pour raison de sécurité position kuma pression que parce que o ba nga ko ni fendo yoro do minetoy na ko no ko report léger parce que aba amna Kidal mina soni si ça non mo ko élection il y a l'élection de Bogota bureau Kidal doron ku ba premier ministre fena fo mais bien sûr que oui Chogel be fo de
Choguel les femmes kun. Tu sais, c'est une gouvernement, on a une transition de mission. Donc, à la fin de l'élection, qu'elle est déjà quoi. Nana sur ma 2024 à l'élection que Kaban. Vraiment, il faut que wall non non on a ma blagne là-bas bla. Ay ne be groupe ay ne be groupe de cas, ay ne be groupe de cas. Ça ça nga bla kunu. Ay ga viro do réseaux sociaux sans fait. Mi mettre avec qui ka plainte ko na. Malé ngo vraiment ko le ga viro ina mais. Tiens la ko ga soutien bi ki ko me siramika. Di tora faso ko kelela ko ga soutien bi ko i kana na siranda trune ki ko i mo ga bora gine ke la ba me ta ga ki ka ta gine ko malé mo go bila. Bu yala fere bla so ka kanton kele ko na. Moussa Bougou, a été anglais de l'université là. Billahi. À la professeure Nimara la mamé. Ça lui fait 20 ans en Angleterre. Malon ne pas cours du Canada l'université là. Mouya ko mana malla. Muna ko mana. Aïe, mouya ko mana. Mali den sebo klali lo dugu ko fait. Parce que les intérêts ne sont pas protégés. Il be keleke dugu to la dugu beba ka denuma na mine Mali ba talabla. Mali ba talabla. A une révolution fin takata, faut qu'on a ces bima ou be kosoube qui est éliminé. Mais c'est vrai. Parce que Mundo, parce qu'on n'a pas le courage qu'à une autosaisir dossier de là. N'a qu'on a sur le Mali justice mais m'ont encouragé dénonciation là. Ça soit Guino Bedona. Bibi na un mot de justice mouna. Ani Mali courage. Quel intérêt? On n'a pas besoin de menaces. Un mot de perdre là. Tu sais que les nids sur les nids là, figure de qui a quelqu'un gaski, Mokanga, ça veut dire que de quelqu'un gaski. Il faut pas que mon convention dit mais le téléphone ta, et comme côté en fait, et comme côté ta. Tu es malin fin de manière là. Malin fin de manière là. Net nanda do kuma bela, mais il est temps que Mali barakala, Mali corps do courir, il est interpellé. Parce que Mali cordo be babal te blingo kon kuire interpeller ka fo tiens la on de ka fam fela tiens la sara de la may ti mo sarana de mo sarana mo jorola mo seru dana billahi Moussa Bougou fe Moussa Bougou fe min kran on nyana Mali la billahi ni an ba fo ka ma mango be ambe sran min kran nyana ba dondi billahi atika itika ke dugu foi la ni alati. Mais Moussa Bougou, c'est balota. Aramadin kana ikana kafina kobo ko Moussa Bougou kombi blagata kasola ya nga dossier la je. Benito wolega yinga ke. Ne sire te dora ne sire Benito ye. Benito yinga Benito wole dora ga yinga ka trato di. Mais ala je ako ko hankili ka se hankili be sigi to di. Mo shi mo te mo ala akana mo ko kuma fosa ubi ka je che ka dima. Parce que il y a des gens qui ont pour la corruption. Parce que Mali Kadri dobe olu be ballon de là. Ou te fait jamana ka baski. Olu te fait un bo ni kwende kuma be ndenta de wa kebe mnede ni ngo da corruption ni ngata ne ni wobi karsa ma feka ni ko nyana bo Malien do ka Kadri do parce que jamana ka yele Mali te Kadri do arranger de olu be ko su be qui détruit. Olu be ballon de là. Et il vit pas de leur salaire. Donc chaque fois il be sous mo be sous ko mo do de ma qui éliminé. Ne t'a pas dit de la ne bras comment malin mo to no lembe de tokola ni asimi kulobene la ne te de mais malin be de gum gono akata laje asimi atanga premier magistrat billahi malin kera asimi fetu ne fere be kuma glen fa asimi o fene mayinde non ko ko be asimi no man o e muye asimi nga ta malin wa de gum fene laje asimi nga son e melo ni be mo ko fe be tien fay ne be Assimi fait ma je sais qu'il doit connaître Assimi fait mais il est temps que Assimi se déplace quand il a été dans la fait un bêta rapport malin met ton rof là follow mu o docteur Soui Assimi jeune de Assimi fait qu'il blague tenir de la tête domina kati c'est ta Gabriel Touré la barba ka tourne Assimi nga ta ponger kata la barba ka tourne ni bêta rapport yo Assimi nga ta kata demsonu naje malin met ton billahi nitra mal Assimi nga yana ta nyogom ne ay ni forma de a convoquer de yere kata la je ala kana Assimi dese ka wuli tendro ka mobile ta légèrement katinya dakan ni malin de tan en condition là il y a des messages ko fa amna la je ni ala che ni manga te ka ko wa yeni fotane ayam na ka da dugune Assimi ne ka nga wuli kata $10 je il est jeune
Comment opération dirigée? Ah bon, ne ma claque mal là. Oui, malin me tonne yoro folo la temps la je ne tara ni na je ne wila. Ne mata malin on a déposé là. Et c'est n'importe quoi téléphone tu vas ne faire. N'tara nya da quand j'ai vu que ce qui s'est passé présent. Moi je n'ai aucune qualité. Moi je n'ai aucune qualité. Moi j'ai aidé mon pays. Qu'a fait nos gars Assimi atteint le premier responsable. Assimi nga wulu kata docteur solo kata fait nos réalités là. Oui, cligné. Assimi nga wulu kata tribunal là qui sigi ka masque douane là qui sigi jugement là. Il est le premier magistrat. Assimi est le premier magistrat. Moi, je comment une fois, il y a un outragé, premier magistrat de Mata. On a vu vidéo mandé, activiste, ayam na ka fende, il veut bober ya fadeli, il veut faire un solo. Assimi est ka wuli akata. Assimi nga don mi. Alors, ni ne kara Assimi mettant sigi audience là, ka masque douane na kala je qu'est-ce qui se passe? Non. Terrorisme te dora, terrorisme et corruption drondi. Voilà une ça c'est une étape de lutte contre la corruption, contre le terrorisme. Bila une étape d'ordre. Corruption mais terrorisme c'est ngana. Parce que une mingo, nous be terrorisme na forme de fallait. Ils vont pas abandonner. Ils vont pas abandonner. Ça veut dire même que terrorisme bana ou yere kana de. Nous voilà ça qu'on a singana. Corruption ne peut pas singana ni kana. Yuru de peut pas corruption oui. Terrorisme c'est 6 mois qu'a dit créfé avec étudier à nyamne de la te foi fi. Terrorisme. Moi les criminologiques là où donc moi je demande à mon président Assimi, je demande son courage à kata nyoro nous naje akana ni beto malé on folie ma. Il y a ni malé on problème sur aller refene kan ata naje ka en bobolo là. Parce que comment be benente beda afroko gaba afroka bo bade ndama kono ko kuba ko ka benentanda bon na benentanda kata bo ne me dansi anga bi jam kana kuma kunja kuma mbibolo vraiment ka ufo ka gamu féliciter ka fa ko bara damne la ni mbeba wi ka foko et c'est pas clairement ko kidale on est arrivé à un point non retour ni kidale ko banendi ni half page tourner ndi ça veut pas me ko gelabe oro kidale tetum ko c'est ko bra yele mare vraiment ka ufo ka wol mono dante folie